Sheriff Ahmed Sidi kabe nyoro ne isirige kala moni dende ma million nani akacha yo yale kakala donye mali doro kono yoro werete donc ni ya ko bubay kata kana na yere mali ka heratala wa anana ajera be makafo mali ka heratala guerre civile bambara wo bambara no fam bambara e ndakana badia baba ka sora su sara si mire aga milita mo sara hadma den sara comme show comme hadma den te comme tombe fa tomi u fagara tendo abo nimbe bubay de be nimbe ko fe ke baga setala ni régime te sora su bobolo gardu bobolo polsu bobolo baraku lakana muna tari ya fe lakana muna taka chama chela kana ambora bi kana kananga anga le très respecté imam Mahmoud Diko ani Mohamed Ould Cheikhna no embuye ye sherifu ka sherifu ambora kana luka wele kane jabibi ga wele kan jabili ko fe ambora bi parce que anga Mali era de la nation malienne est menacée aujourd'hui dans sa survie, c'est sa survie même qui est menacée. Mali era de ka nyana maya be ka tunu o kama an bora bi kana yira diemala ka yira nyemaula nyema munu be malidenw kuna ku ka do ka fo ko ni beti se ka fo makili te se ka fo tubabu flaka fo tubabu sabaka fo tubabu ne tubabu te yefuge blena kai anni degune an dusu kasile ni kan kamile de be anobi an yɛrɛ bɛ k'an yɛrɛ ɲininka n'a y'a sɔrɔ n'an ye malidenw de ye ou bien n'an ye tungarankew de ye malidenw kɛra tungaranke de ye Mali kɔnɔ fɛn min bɛ kɛ tungaranke la tunga fɛ o de bɛ ka kɛ maliden na a faso kɔnɔ o de y'anw na se yan nɔ kabini Ala ye Mali da ko sinankunya tulonkɛ bɛ yan nɔ an m'a ye sinankunya bɛ mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ k'olu delila ka kojugu kɛ ɲɔgɔn na fo ka se dugu kelen si la an ma deli k'a ye an nana ka na yira an ka jamana kuntigi la ko n'a dɛsɛra a k'a bila Ala de ye fanga d'a ma n'a ka fanga banna a ka wuli k'a fɔ an ɲɛna ko Musa Tarawele kuma min fɔ an ɲɛna ko baw gansan ka ɲɔgɔn tun ba sulu kɔnɔ k'o da ka di baw la ko wara ka don a ye wara de ladon Mali kan a ye waraw de ladon an kan a ye étranger minnu ta ka na a y'olu de ladon an kan olu de bɛ k'an faga an tɛ ka faga foyi nɔfɛ n'an ka dugukolo nafa tɛ an tɛ ka sira tunu foyi nɔfɛ n'an ka dugukolo nafa tɛ mɔgɔ wɛrɛ tɛ bɔ kɔfɛ ka na an yɛrɛ kan ka jɔ jɔyɔrɔ mun na ka na jɔ o jɔyɔrɔ la o de kama maliyɛnw an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan bi Mahmoud Diko ka weleli la weleli mun don diinɛ tɔgɔ tɛ weleli mun don faso ko de don donc an nana faso ko de la n'i y'a jateminɛ n'a fɔra lakana n'a fɔra kalanko n'a fɔra kɛnɛya n'a fɔra ko ɲɛmɔgɔw ka jɔnmayaw olu ni diinɛ tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la donc an bɛ faso ko de la bi ye Mali ka don ye ale kɔni nana dubali hɛrɛ de o an nana dabali ko de la an tɔɔrɔlen don ni jamanadenw wulila k'i jɔ ko fanga ka bɔ yen ni jamanadenw wulila ko fanga ka bɔ yen wajibi ye o fanga bɔli o de ye démocratie o de a bɛ fɔ o ma de ko démocratie directe ye jama ka fanga directement de ye bon n'i ye jamanadenw fana ye k'a fɔ an ye assemblée sigi a ma mago ɲa an ye mairie bulon sigi o ma mago ɲa an ye président sigi o ma mago ɲa jamanadenw fana yamaruyalen don an ka sariyaba fɛ k'a fɔ bon sisan an tɔw ka fanga dɔn an ta ka fanga lakodɔn o tuma sisan jamanadenw de bɛ n'u fara ɲɔgɔn kan ka bɔ ni kungelena wɛrɛ ye jamana kɔnɔ min bɛ jamana sigi démocratie na. jama min bɔlen filɛ nin b'an bɛɛ wasa nin bɛ bɛɛ lajɛlen wasa bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ ko malidenw k'u mago b'u ka jamana na mais ɲɛmaa ɲuman de tɛ an bolo o de y'an bila dingɛ kɔnɔ n'o tɛ n'a sɔrɔ ɲɛmaa ɲuman tun b'an bolo an filɛ dingɛ min kɔnɔ bi an kun tɛ y'o dingɛ kɔnɔ n'a y'a jateminɛ k'a lajɛ Mali kɔnɔ yan bi kɛwale minnu bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ yan anw ka faamaw u y'a jira k'a fɔ ka hami tɛ u mago taara a jɔrɔ tora a hami tora mɔgɔ minnu fagara sɔrɔdasi minnu fagara maliyɛnw de don mɔgɔ minnu fana fagara dugu min taara ci maa 100 ni kɔ ka t'olu faga ka t'u bɔnɛ u nin na musow denmisɛnninw nin bɛɛ ye fɛn ye an man ka sigi ka min lajɛ donc o kama an fa ani an karamɔgɔ min ye Mahmoud Cheikhna ye a y'a ka dusumangoya yira Mahmoud Diko a fana y'a ka dusumangoya yira nin ko in na k'a fɔ maliyɛn bɛɛ lajɛlen ka bɔ an ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'a yira k'a fɔ ko min kɛra k'a yira diɲɛ mɔgɔ la a ma bɛɛ bi a ma bɛɛ sini wa an ti jɛ n'a ye fanga n'u dɛsɛra u ka jɔn Ala fɔ u k'a fɔ jamanadenw ye k'a fɔ k'u dɛsɛra jamanadenw bɛ se ka far'u kan ni hakilila ɲuman ye ka jamana dilan mais n'aw dɛsɛra n'a bɛ ka kɛ n'a fɔ aw ma dɛsɛ wala mɔgɔw bɛ ka faga aw bɛ ka kɛ n'a fɔ foyi ma kɛ hadamadenw bɛ ka faga i b'a ko sɛ mais u b'a kɛ n'a fɔ foyi ma kɛ donc o ye fɛn ye jamanadenw man ka sigi ka min lajɛ cogo si la donc fanga ye fanga de ye jamanadenw de ye ta k'i sigi ni i y'a dɔn i dɛsɛra fanga bila o tɛ kɛlɛ ko ye o jamanadenw de dar'i la e de k'i bɛ se mais n'i tilala k'a ye k'a fɔ i tɛ se fanga fɔ ko jɔn Ala i ka fanga bila.
ni sirifke ni ladirle nya ni sabali tutani jamana kanu le folo bubay betaka mais sirifke ba fa kakete akeke mali be kadi akate mali be kakba kaka kelenye mali be kaka la gini kakelenye no ta de kelem saka bubay la ta bubay ta ni foiche sirifke kaka la don il y a plus de 4 millions de personnes amade ka chichi masima kabe torme kele ka dembo be seria amade ka chichi masima kabe mobilini kabe balonini otendo sirifke wasalembe na ira na fa barka il sait que ala de gardige akama e kane kwa tukuro ne bi gardige sirifke ni mani anembe no adale mbo la même mali sirifke be mali yonde ako bubay kanana anana dina kiana ako bubay kanana anana do fa kera santur kono ako bubay kanana gelia nana bali kono mo utara kasara ameni farauka ne to ko Mamadou Traoré ne ko candidat bera demseni ni ye jamana ta kala jebi agela bebe on demsenu ne ka anga la nyine miye fanga be to jamana denw de bolo o de nyamari o de waleyali ye bitaye ka nyinu fe dongo do mami be sa an se ka tansi ka ma kono tur ka sa yere ma démocratie anani yamaria do de ko ka la nyini do de ke wala sa jamana denw ka lafia no lafia ta konna la o degun be yorom na o degun nga sama ka boy donc an kelo no ka nyini bube akata ka banguna ni be ka yere tese ni be ka ta ka banguna o de anga la nyine bi tabana nyorom bi tabana nyoro ka bo pona kana zawia la ka be tama yere be tama Kambalio accompagné au Kani Tama, il a fait le Koromina, il était sur Soumana. À Tamarabi. Oui, Djamaï, faut que tu sois appelé à la trontée. Hali de Berdem Blahamadon, tu peux pas. Il faut avoir la Djamana Doname. Il y a un bola dans Manganta, la Keletala. On va faire Aramadon la main, Cameroun la main, son peuple surtout. Les gens sont très fatigués. On n'a jamais fait qu'un gars résister. Faut Ibeka Kapi, Boubé Kapi. Kasura Amat Yanike, Amat Kalakari, Amat Foike. Mais on reste ici. Faut y aller qu'à Bora, Algérie yake, ou mafsa Algérie, Burkina yake, ou mafsa yo. Mahoma na do Kenya na ite sera ibobo.